na bonya ani karama kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli kɛ an lamɛnbaaw ani an filɛbaaw bɛ se ka faamuyali k'a la cogo min bi an bɛ taa gɔngɔn terikaw olu fɛ yen siman bɔyɔrɔ min bɛ yen ale baarakɛla maa 271 degun bɛ olu ni baarakɛyɔrɔ maaw cɛ nka yɔrɔ in bin kɛra ka juye kalo tile fɔlɔ san 2025 min ye janvier kalo tile 11 fana siman bɔyɔrɔ kelen bin kɛra kan tuguni u ka lafasajɛkulu min bɛ yen n'o ye syndicat ye ale ɲɛma o ye ɲɛma Abulaye Danbele ye a ye min sɔrɔ baara in na ani degun in na ani b'a fɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan an ka jɛ k'ale lamɛn sɔgɔmada in na. An ka Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission. Décembre, décembre, an b'an ka trésorier sɔrɔ an ni société ni ɲɔgɔn an bɛ société bɛ trésorier di baarakɛlaw ma. Bon, an y'o bolokoli daminɛ fo ka na se janvier le 11 ma an b'o o va-et-vient n'o bolo ko non k'u bɛ calcul la ko fili erreur bɛ calcul la mais depuis attaque filanan kɔni kɛra donc ɲɛ ma sɔrɔ an ka o trésorier ko ma tuguni ala y'a kɛ réunion dɔ boloda la Bamakɔ an taara ɲɔgɔn sɔrɔ yen a kɛ ni le 14 ye. Donc, an taara le 21 an taara o bɛn o ka Dion gare yɛrɛ kɔnɔna ma an n'u sigira an kuma trésorier ko la u y'a yira k'a fɔ ko wari de t'olu bolo parce que ko taxe cayara olu ma nin waati in na k'olu tun bɛ taxe sara la ko taxe cayara ko usine fankelen jɔlen don
da la an seginna ka na an baaraw la ka kunnafoni di baarakɛlaw ma donc depuis o kɔni kɛra décembre sara kɔni bɔlen a la ka na an filɛ wagati min na an ye janvier fana sara o ma sɔrɔ hali bi depuis an décembre sara sɔrɔ an ma 13e mois sɔrɔ décembre la an wulila wulikajɔ caman kɛ 13e mois yɛrɛ la an bolila ka don inspection de travail ninnu bɛɛ kan ka lettre kɛ k'a yir'u la k'a fɔ u ka kuma mɔgɔ ninnu fɛ u k'an ka 13e mois di sabula sariya de don u ma sɔn inspecteur yɛrɛ ye lettre jaabi bɔ k'a d'u ma k'a fɔ ko ninnu bɛ ka min fɔ ko aw ka hakɛ de don a y'o d'u ma article 66 de 66 d'ici y'a fɔ cogo min na ko 13e mois o gratification n'a ka kan a y'a d'u ma a bɛ aw bɛnna k'a signé aw ni ɲɔgɔn cɛ accord d'établissement kan o lettre taara u y'a kɛ i n'a fɔ fosi donc u tigɛra o kumakanw la o tigɛlen ma anw na o tigɛra o kumakanw fana la an obligeera ka wuli tuguni ka lettre sɛbɛn k'a d'u ma tuguni sarako ye n ko k'an ka saraw kɛ parce que délai sera an y'o lettre ladon lundi tɛmɛnen fo bi jaabi fana ma b'o la donc avant que o yɛrɛ an y'u wele ka kuma ɲini u fɛ mun b'an ka sarako nin an b'a fɛ n'aw ka sigi ka kuma n'o kɛra an b'a fɛ ka sala sariya la an ka sarako lahala don sigikafɔ ma se ka kɛ donc parce que depuis attaque in ka kɛ le 11 janvier an ka hindu bɛɛ bolila ka bɔ terrain kan parce que depuis vendredi le 9 ni hindu bɔra terrain kan parce que on dirait que u b'a dɔn ko attaque bɛ nalen parce que a fɔra dɔrɔn ko mɔgɔ ninnu sera banbaganciw sera sawarani dɔrɔn o kɛra vendredi don 19h k'u donna sawarani 21h hindu ka minɛnw cɛ ka kunda ka ye kan samedi dimanche dɔrɔn sɔgɔma u solila ka na an kama ka na an ka mansin saba jɔlen tun don da yɛrɛ fan fɛ dɔrɔn ka na taa k'o la dɔrɔn ko jeni donc u nana 30 minutes cɛ maximum u bɔra u tagara donc hindu kɔni tora kayi fo ka na u bɛ kayi fo bi u ma taa terrain kan baarakɛlaw bɛ ka taa terrain kan don o don mais baara tɛ ka kɛ an kɔni bɛ taa don o don an bɛ taa ten an bɛ segin ten an bɛ taa ten an bɛ segin ten maintenant tɛ bila minɛn kɔnɔ foyi depuis le 11 fo kana se bi ma fo bi le 11 février kalo kelen dafalen d'emblée foyi tɛ ka minɛn tɛ fosi donc an kɔni bɛ ka taa ten ka segin ten an ye sariya mɔgɔw ma ɲininka depuis attaque in kɛra don min o dugujɛ an y'o wele sariya mɔgɔw k'a ma ko wajibi de y'an bolo an ka taa baaraw la sabula sariya yɛrɛ hali n'an tɛ baarakɛla an kan ka na présenter baaraw la diyagoya ni administration kɔni bɛ yen an ka na présenter non n'an ma na n'a ye tile 3 kɛ an tɛ ka na baaraw la o ko kɔrɔ k'an kɛ an y'a n'o ye poste ye an kɔni y'o information di baarakɛla bɛɛ ma an bɛ ka na hukumu kɔnɔ na bon n'a kɔni ko la an administration kɔni bɛ ka na k'an pointer k'an ka an tɔgɔw an dɔnyɛrɛw ta bon kalo salen fana an y'a boliboli daminɛ sarako la sara tɛ ka sɔrɔ mais par contre an ka société fankelen ye Dion o ye Dion décembre u y'olu ka 13e mois d'u ma u ka sara kɛ k'u ka 13e mois d'u ma décembre la an filɛ janvier fana la sisan u y'u ka sara fana kɛ ka tila tuguni k'u ka 14e mois fana d'u ma 14e mois ye mun ye o ye prime de la paix de c'est comme si n'an ye san kelen kɛ 12 mois kɛ an ma gɛrɛw kɛ o ye Dion ka 14e mois fana di k'u ka sara fana kɛ donc an bɛ a sɔrɔ la attaque min filɛ nin ye an yɛrɛ ka laɲini kɛ an m'a dɔn an m'a min an m'a bɔ n'u nana jatigɛ wɛrɛw nana an ka yɔrɔ attaquer an ka fɛn t'a kɔnɔ donc u kana n'a fɔ k'u b'o bere da an kun k'a fɔ so k'u b'o o ɲɛkili di an kun ɲɛwuli da an kan an ma fosi kɛ a kɔnɔ donc o de kelen don k'a fɛ an obligera ka société ɲɛmɔgɔ directeur yɛrɛ wele k'a ma ɲininka karisa a bɛ ka min kɛ nin ye discrimination de k'an bɔ ɲɔgɔn ma a ye sabali a ka an fana ka sara kɛ le minimum de choses a y'an ka sara d'a ma donc aw ma 13e mois sɔrɔ ko wari t'aw kun mais aw bɛ ka baara yɔrɔ min bɛ Dion o baarakɛla bɛɛ ka sara a y'o di ka tila k'u ka 13e mois di k'u ka 14e mois di donc an minnu bɛ Gangotiri usine City kan an ka sara ma sɔrɔ an ka 13e mois ma sɔrɔ an mago bɛ kunnafoni na mun bɛ yen a k'aw fa ɲɛna donc an b'o de ma ko an fana bɛ welewele yira autorités la franchement usine tagabolo ye min a ka minɛ société yɛrɛ la parce que société filɛ nin ye ka taa manikasi min créé société b'a fɛ diyagoya baarakɛlaw yɛrɛ ka sɔn gɛnni ma de a ka gɛn pour que olu k'u sago sɔrɔ an ko sariya de b'an kɔ sariya tigiw nana n'o ye inspection de travail o nana ka na sariya la tile a ko ko gɛnni bɛ ka kɛ kun min na ko o kun ma fɔlen an y'a bila réseau kɔnɔ diɲɛ bɛɛ y'a mɛn mais bi tuguni u b'a fɛ diyagoya tuguni baarakɛlaw ka sɔn gɛnni de ma na o de bɛ k'a to u bɛ ka anw ɲɛni tɔrɔgɔ bɛɛ la n'an ma sɔn an bɛ wula de kɔnɔ an bɛ site min kan wula kɔnɔna de don n'i ye wari tigɛ aw la n'i y'aw ka sara tigɛ finalement parce que depuis décembre sara bɔra la fo kana se bi ma an ma dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ an tɛgɛ kɔnɔ tuguni donc o degun b'an kan k'an b'a fɛ jamana ɲɛmɔgɔw k'i kɔfilɛ anw na franchement an bɛ degun min kɔnɔ bi a sɔrɔ
Kangontri franchement a dépassé sabula amana ta fanfa endu dewe ka lamɛ ka anw to parce que olu de ye société tigi ye mais n'u ye anw fana lamɛn kɛrɛfɛ k'a dɔn degun min bɛ anw baarakɛlaw yɛrɛ kan autorités k'a lajɛ degun min b'an baarakɛlaw kan u k'aw kɔn ka société yɛrɛ interpeller k'a saisir k'a dɔn mun bɛ yen u n'an ka sigi k'a dɔn min bɛ yen tiga woloɲɔgɔnkɔ de fara ka ca olu ta filɛ an ta filɛ an ma sigi ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye face à face la donc a tiɲɛ bɛ dɔw de la baaratigi kelen don ka an na bila ka kɛ i n'a fɔ fosi an dun bɛ yɔrɔ min na bi an ka baara bɛ se ka wuli 100% baarakɛminɛnw b'an bolo baarakɛyɔrɔ fana foyi t'a la an bɛ se ka wuli baara kɛ 100% k'an ka baara kɛ k'an ka fɛn mais ni attaque ninnu bɛ ka kɛ o tɛ anw ka laɲini société yɛrɛ ka négligence de don sabula an ma sɔn ka sécurité ta k'a jɔ n'a ka jɔ a jɔ fɛn donc n'an b'o bolo kan anw m'an ka ɲangili wɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ wa tuguni. Ayiwa nin ye ɲama Abulayi Danbele mankan ye ka bɔ gɔngɔn teri Jamon Siman na degun min b'u ka baarakɛla maa 271 société ye ko a b'a fɛ ka olu bila ka taga chômage la o waati kelen min ye baarakɛlaw ye olu bɛ ka wuli k'u ka hakɛw ɲini yaasa sara bɛ se ka kɛ cogo min na baarakɛyɔrɔ in bingali kɔni kɛra ka juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 min ye janvier kalo tile 11 san 2026 tuguni bingaliw olu kɛra kan sanu dugujukɔrɔ nafaw olu bɔli ko hukumu na yaasa Mali bɛ se k'a ka bɛrɛw bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ cogo min jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigira sen kan Mali yɛrɛ jamana fɛ min ye Sopamim a tɔgɔ ye o ye Sopamim a ka baara bɛna kɛ min ye sa o ye Mali ka hakɛ min bɛ sanu bɔdaw la ka se ka olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'olu kamaru ka baara kɛ ni o ye jɛkulu in ni baarakɛyɔrɔ bolo dalen min filɛ nin ye yɛlɛma dun bɛna don a baara kɛcogo la ale ni sanu yɛrɛ ni dugujukɔrɔ nafaw bɛ bɔ minisiriso min kɔnɔna na olu ka baara bɛna kɛ cogo di an ye kuma di sɔgɔmada in na ingénieur géologue min ye Jibril Jalo ma fɛɛrɛ min sigilen no sen kan ale ka se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna a ko la. Sopamini an bɛ se k'a fɔ an yɛrɛ société civile nin tun y'an ka laɲini a mɛnna k'a fɔ code minier kɔrɔ fɛn fɛn tɛmɛna a fɔ ko jamana ye actionnaire ye mais maintenant jamana ka action minnu bɛ min na a gestion man ɲi souvent yɛrɛ code minier ko jamana bɛ kɛ actionnaire jusqu'à 20%. Bon maintenant ko 10% société minière ninnu b'o di jamana ma fu 10% dɔ in jamana b'o san de walasa k'a ka action de participation kɛ 20% ye mais anw y'a jateminɛ o 10% min jamana kan k'o san jamana m'o caman san pour ne pas dire k'a ma si san donc an b'a fɔ o la k'a fɔ jamana ye actionnaire à 20% mais dans la réalité des faits jamana ye actionnaire à 10%. Bon ni dun ye actionnaire à 10% o kɔrɔ ye jumɛn ni société bɛ décision ɲɛnamaw ta conseil d'administration de bɛ wele o conseil d'administration na ni e fanga ka dɔgɔ e ta ye 10% ye k'o tɛ sara e la. Bon maintenant code minier laban min nana sisan anw y'a yira k'a fɔ code minier in na banque mondiale ka code minier kɔrɔ minnu tun bɛ yen k'a fɔ ko jamana tɛ se ka tɛmɛ 20% kan les autorités de la transition y'u jɔ o jɔyɔrɔ la k'o kari ka bɔ yen o karilen ka bɔ yen o de y'a yira k'a fɔ sisan société mine fɛn fɛn bɛ sigi Mali kɔnɔna la toutes les grandes mines jamana bɛ kɛ actionnaire jusqu'à 30%. 10% b'o di jamana ma fu 20% jamana b'o san 5% bɛ di maliyɛn dɔw ma minnu intéressé don ka kɛ actionnaire société ninnu kɔnɔna la. Bon maintenant n'o code minier kura nan'o yira ministère de l'économie et des finances olu de bɛ état ka impôt recouvrer état ka taxe ale de b'o bɛɛ recouvrer maintenant sera dividende ni yɔrɔ in ma dɔrɔn majɛba de tun b'o yɔrɔ in na donc ce qui fait que milliard hakɛw de tun bɛ taa ka état da o ye fɔlɔ ye filanan. donc a bɛna to gouvernement k'a ka sɔrɔ bɛɛ de minɛ wa. a bɛna to gouvernement fanga de bɛ bonya société ninnu kɔnɔna la sisan parce que fɔlɔ la gouvernement tun fanga ka dɔgɔ o tun bɛ dépenses kɛ état tɛ associé u bɛ décision ta état tɛ associé parce que a bɛ fɔ ko état ka na ni 20% min ye état tun tɛ se k'o sara état tun tɛ na n'o yɛrɛ société in de bɛna kɛ sababu ye jamana kan ka 30% sɔrɔ société fɛn fɛn la o bɛn'i occupé o bɛɛ lajɛlen na ka se k'a kɛ sisan sur les 15 000 n'an ye misali ta o société Sopamini bɛna ɲɛsin k'a fɔ jamana ka se k'a ka 30% sɔrɔ ni société in bɛɛ la o Sopamini kelen de bɛna occupé sisan jamana ka o 30% minnu bɛ o société ninnu kɔnɔna la ka se ka o gestion ka jɛya don o la kosɛbɛ ka jɛya don o la a bɛna kɛ sababu ye o bɛna Sopamini bɛna kɛ société girimanba de sur le plan national et même sur le plan international. Jamana fɛn fɛn bɛ fɛ k'i ka contrôle ta i ka minnu kan f'i ka nin de société créée ou bien agence ale de b'a to état de siéger au niveau du conseil d'administration de toutes les mines bon ni état siégera yen
o b'a to état bɛ bɔ ko bɛɛ kalama min ninnu bɛ décision fɛn fɛn ta état bɛ bɔ a bɛɛ kalama wa état bɛ ɲininka fana parce que état minorité de blocage bɛ kɛ état bolo état bɛ ɲininka décision dɔw bɛ ni état ma jɛn n'a tɛ se ka kɛ donc a bɛna fangaba de di Mali état ma dans la gestion des mines. ani ministre so na se ka baara kɛ cogo di a tɛna ministre so jɔyɔrɔ minɛ wa. non o t'a jɔyɔrɔ minɛ parce que min ye sɔrɔ da mɔgɔw bɛ confusion dɔ kɛ ministère des mines ɲɛsinnen bɛ ça c'est le service administratif des mines ale ɲɛsinnen dɔw ma c'est-à-dire fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka kɛ ne nana e bɛ se ka sanu bɔ cogo di e mago bɛ papier minnu na k'i dɛmɛ k'olu sɔrɔ société in sigira ka ɲɛ a bɛ se société in bɛ se ka coter hali sur la bourse internationale a bɛ se ka coter au niveau de la bourse internationale parce que société min don société giriman don parce que pourquoi c'est une société qui est actionnaire dans plus de 15 mines ka tila k'o fara 2 grandes mines de lithium kasi n'i y'o sɔrɔ société fɛn fɛn la ça c'est des sociétés qui pèsent des centaines et des milliers de milliards donc c'est une société a bɛ se ka comme de ko daminɛ don donc maintenant dans les jours à venir société in bɛ se ka côté bourse ça veut dire que n'a taara côté bourse kan a mago bɛ diɲɛ wari fɛn fɛn la k'a lever ni jamana mago ye wari hakɛ la hali n'a kɛra 1000 milliards 2000 milliards ni société in bɛ se ka kɛ sababu ye k'a ɲini k'a di jamana ma parce que société in danaya dɔ b'a kan o y'a ka cotation minnu bɛ a ka actionnariat minnu bɛ grande mine na donc a tɛ banque si siran banque d'investissement si siran k'a fɔ k'a bɛ wari ni société in ma a k'a di jamana ma donc o y'a avantage yɛrɛ ni sanu feerela dollar la ni société in bɛna kɛ sababu ye ka rapatriement kɛ k'a fɔ société partenaire ɲɛna bɔ wari sanu feerela dollar la a bɛ dollar in nasegin an ka banque kɔnɔ yan a b'a to an ka banque ninnu fana bɛ devise sɔrɔ i y'a faamu donc a nafa tɛ fɔ ka ban quoi nin tun kan ka créer n'an tun bɛ fɛ ka sanu yɛrɛ yelenkule an ka dugu jukɔrɔ ne tun kan ka créer il y a très longtemps parce que a bɛ danaya ni jɛlenya tɔ sinsin kɔnɔna la a b'a to fana jamana mago bɛ wari hakɛ min na ka to k'o lever ka investissement kɛ a bɛ n'o nɔgɔya jamana bolo kosɛbɛ o le kan ka to ka taa juru ta 40 milliards 50 milliards ni société kelen bɛ se ka 1000 milliards lever ka di jamana ma. n'an bɔra sanuko la an bɛna sisan bankas ale kɔnɔna na bin kɛra dugu fila ka ye kunun siniko min ye bingali fila in bɛɛ lajɛlen kɛra ɲɔgɔn fɛ kobolabugu dɔwkaw olu fɛ ani ti a yɛrɛ sa k'a fɔ olu fila bɛɛ lajɛlen bɛ sege ale komini kɔnɔna na bankas sɛrikili kɔnɔ ntɛnɛn tɛmɛnen kibaruyaw y'a yira sa ko maa 4 kɔni fatura waleya in senfɛ bɛnbaliwale ni wale kɛbaw u taara ni baganw ye ni ye buguso dɔw ye u ye olu fana jeni u ka nin wulikajɔ in ale senfɛ ni an bɔr'o la kulukorokaw fɛ yen accident n'o ye sirabaka kasara ye san daminɛ in na ko maa 3 o de fatura ni ye kulukorokaw yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ u ka san daminɛ in na kalo fɔlɔ n'o o ye janvier ye o kimɛli hukumu kɔnɔna na u ye jaabi min sɔrɔ o de ye nin ye n'o ye sapeur pompier maaw ye u yɛrɛ y'a yira sa kɔni k'a fɔ ko san ko n'o ye san 2025 janvier kalo ani nin janvier kalo ta olu ka jan ɲɔgɔn na dɔɔni sabula janvier kalo tɛmɛnen n'o ye san 2025 ye o kɛra maa 4 de sara o kalo kɔnɔna na nin waleya min bɛ ka kɛ bisa kulukorokaw kɔni y'a yira sa fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ halisa maaw k'u hakili to u yɛrɛ la n'u bɛ sirabakanaw la u k'a dɔn k'a fɔ ko min ye baara min bɛ senna bi ale ni hakilisigi ni basigi de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ yorosokaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko taji kɔni sɔngɔ jiginna olu fɛ yen 240 a bɛ sɔrɔla o de la bi litiri kelen n'o ye essence ye a tun bɛ ka feere 400 kalo tɛmɛnen min ye gasoil ye o bɛ ka sɔrɔ 200 la bi o tun bɛ 200 ale ni 50 la dɔgɔkun tɛmɛnen ni kalo tɛmɛnenw na nka bi u yɛrɛ fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko sanji n'o y'a sɔrɔ ale kɔni bɛ ka sɔrɔ musakaw o de kɔni bɛ ka gɛlɛya sabula bi na wariko gɛlɛya o bɛ yen kosɛbɛ kalo 4 ka kɔn bi ɲɛ min ye yoroso yɛrɛ kɔnɔna na taji ale tun tɛ ye ɲɛna fiyewu ka kɛɲɛ n'o waleya kelen ye fala ye min ye chauffeur ye u tun ye baarabila kɛ baarabila in kun kɛra kun jumɛn kama k'u ka maa minnu bɛ n'olu kun fatura olu ka janaja kɛcogo ka se ka o sigi sen kelen kan o la sa chauffeur ka tɔnba n'o ye sinakɔri ye u y'a yira sa k'a fɔ ko fure ninnu kɔni ka janaja kɛra kunna siniko o la sa baara kɔni o daminɛna chauffeur kun ye baarabila min kɛ a banna pewu k'a daminɛ Bamakɔ ya ka taa se Kajana ma baara daminɛna k'a daminɛ Bamakɔ ya ka taa se Kayi Diboli siraba fɛn fɛn bɛ yen nin waati na Zewa ninnu u ye baara daminɛ a bɛɛ lajɛlen kan yaasa min ye u ka hakɛw ni u ka tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dafa cogo min na syndicat ale bɛna wuli ka jɔ kɛ
yasa gouvernement ka to ka se ka o fana lamɛn lajɛ minnu bɛ kɛ o sen ka se ka don a la o ka se ka ɲɛfɔli kɛ opérateur bɛ lamɛn cogo min olu chauffeur fana ka to ka lamɛn ten ɲɛnajɛw senfɛ hakilinaba minnu b'u la o ka se ka olu fana fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min Falaye Jani CNG ale ni ministère min bɛ sifinw ka ko kunna ko ka kuma di sifinnakaw ma baara in bi sɔgɔmada in na ta an bɛna daminɛ ni Kayiba Jabate ye Kayi n'an donna ye CNG ale ɲɛmaya bɛ maa min bolo bi n'o ye conseil régional de la jeunesse ye o ye Adama Sangare an y'ale sɔrɔ an ka jɛ k'ale ka baabu lamɛn. Tout d'abord n bɛ an ka ɲɛmaaba fɔ n'o ye le général d'armée Assimi Goïta vraiment Kayi kanu mun b'a la ani a taalen Kayi a ye passage mun kɛ ani a ye Kayikaw ka layidu fɛn fɛn ta an ɲɛ an bɛ Ala fo an bɛ Ala waleɲuman dɔn a ma ɲina a si kɔ a bɛ k'a bɛɛ suit a caman fana réalisera n'o bɔra an b'an ka gouverneur ba fɔ n'o ye général de brigade Musa Sumare ani autorité fɛn fɛn bɛ Kayi n'o y'an ka préfet ka aw yɛrɛ kunnafonidilaw fo Kayikaw ne bɛ conseil régional la n'o ye sifinw ka tɔn Ala y'o kalifa ne ma donc fɛn mun ye Kayi ye bi bi in na gɛlɛya mun tunna an kan o de ye banbagati walew ka gɛlɛya ye o ye an ka baaraw freiner dɔɔni n'i ye Kayi sira ta ka taa Kayi Bamako a y'a freiner n'i ye adamadenw ka vie ye ka bɔ Kayi ka taa Bamako ani ka t'u ka baara yɔrɔ la a tun kɛra waati dɔ la jatigɛ wale kɛra o kɔnɔ ka baara sumaya kɔsa in na fɛn mun ye an ka cercle dɔw ye n'o ye Amideli ye ani Keɲeba Ɲanfan o waati tun menacelen dɔw bolo mais an bɛ Ala fo denmisɛnninw ni autoritéw an bɛ autoritéw fo kosɛbɛ parce que foyi ma kɛ autorité kunda nin ko in na n'u ma an denmisɛnninw ɲininka n'u ma an da don a la baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na donc an ka baara kɛ ka sensibilisation kɛ ani k'a yira maaw la an ka to faso kɔ an ka to faso lakanabaw kɔ donc o kɛra sababu ye bɛɛ ja fariɲara o kɛra sababu ye bɛɛ lajɛlen jɔra i jɔyɔrɔ la fo ka se bi n'a a waati ɲɔgɔnna caman ma an ɲɛ bɛ bɛɛ lajɛlen fo min y'a kɛ dogo la min y'a kɛ bange la u ka cɛsiri a n'u ka baara la. Kayi marabolo kɔnɔna na aw yɛrɛ kɛlen don ka mun sigi sen kan yaasa sifinw bɛ se ka u ka fasoden ɲuman waleyaw kɛ cogo di. An ye a ɲini an ka cercle fɛ ka 200 jeunes anw conseil régional de la jeunesse an wulila ka 200 jeunes ta secteur par cercle par cercle pour ka se ka formation k'u kun juma na n'o ye entrepreneuriat ye parce que n'i y'a mɛn denmisɛnninya f'i ka se i yɛrɛ kɔrɔ i ka ko dɔ k'i yɛrɛ ye i ka esprit de créativité i ka se k'o bila sen kan Ala kɛ an ye Kayi ta kɛ ka Bafula bɛ kɛ ka yɔrɔ caman kɛ donc o bɔlen an y'a lajɛ Kayi n'i y'a ta fɛn min ye consommation ye n'a bɛ f'a ma ko drogue ani ɲɛnaminimafɛnw o kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛya dɔw ye an fɛ an ye o gɛlɛyaw ɲini ka se k'olu bɔ yen o ye jumɛn ye ka sensibilisation kɛ quartierw kɔnɔ ani minnu yɛrɛ bɛ a bɛ feere yɔrɔ min na k'olu indication di ani ka mɔgɔw ɲini ka faamaw dɛmɛ o bɛ se k'u minɛ cogo min na an yɛrɛ bɛ bila souvent patrouille yɔrɔ dɔw ɲɛfɛ parce que an tɛ sɔn an ka jamanadenw olu ka kɛ drogue minɛw ye i n'a fɔ président y'a fɔ cogo min na de la transition ko an k'an jija fɛn minnu ye ɲɛnaminimafɛnw ye a b'an mago sa a bɛ jamana mago sa donc an t'a ɲini an mago ka se ka jamana mago sa an tilala ka activité dɔw kɛ n'o ye balontanw ye ka maaw fara ɲɔgɔn kan min bɛ se k'i hakili to jamana la a ka promotion n'a ka visibilité o bɛ se ka lasabati cogo min na o ka se ka kɛ anw denmisɛnninw jɔsen ye n'o fana bɔra yen an sɔrɔla ka forum boloda forum bɛ kuma an ka contenu local an ka président de la transition a ko jamana jukɔrɔ nafolo ani jamana baarakɛlaw k'a ka kɛ jamanadenw yɛrɛ ye maa si kana bɔ yɔrɔ si kana baara kɛ ni maa min bɛna baara kɛ f'a ka sɔrɔ a qualification tɛ an yɛrɛ fɛ yan mais n'a b'an fɛ yan an tɛna minɛ ta k'a kɛ wa min qualification fana t'an fɛ yan ni maa nan'o la il faut que a tigi kana tɛmɛ san 3 ou bien san 4 ka san 5 donc a ka sɔrɔ mɔgɔ formera min ye maliyɛn den sigida mɔgɔw la wa marché tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ fana ka tɛmɛ sigida denw na n'u se ma don u ka dugu baaraw la k'a yira k'a fɔ an y'o o contenu local fana an ye wulikajɔ k'o la ani an ka sariyasun n'o ye sariti ye an yaalala ka se ka kuma ka o fana ɲɛfɔli kɛ k'a yira maaw la maaw k'a dɔn k'a fɔ min don a ko la. Welewelemada jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Kayi mara n'a ka di Mali denmisɛnninlaka bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na kuma kuncɛ kuma na. bon welewelekada min bɛ ne bolo k'a fɔ o de ye ka Kayi région denmisɛnninw bɛɛ fɔ ani Mali denmisɛnninw k'an ka ministre de la jeunesse et des sports n'o ye Abdul Kasim Fumba ye k'a fɔ a ka cɛsiri n'a ka baara la an ka président national Sori Ibrahim Sise k'a fɔ denmisɛnninw ye foyi t'an bolo ni Mali tɛ président de la transition y'a fɔ ko n'ale dɛsɛra k'ale ma dɛsɛ Mali denmisɛnninw bɛɛ de dɛsɛra donc an tɛ Ala deli
ale ka dɛsɛ donc hukumu kɔnɔna la k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maa si kana jɔ i ka baara ɲuman kɛli la a yera dɔ fɛ o a ma ye dɔ fɛ o fasojo la an bɛɛ lajɛlen k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fɛn mun ye kɛlɛw ye fɛn mun ye ɲɔgɔn juguyaw ye fɛn mun ye ka ko lase ɲɔgɔn ma min tɛna ni nafa kala a tɛna jamana nafa a tɛna sigida nafa a t'an yɛrɛ ka adamadenya to nafa kɔnɔ an bɛɛ k'an sen bɔ o la an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Asimi y'a fɔ san daminɛ ma n'o ye 1er janvier a ka discours kɔnɔ a ko fasojo la a k'aw bolo ko jamana in bɛna nɔgɔya ni waati fɛ minnu kɛlen bɛ k'an kɛlɛ k'a tɛna nɔgɔya a bɛna gɛlɛya nka sira kɛlɛ min b'a la an ka to ɲɔgɔn kɔ an ka da ɲɔgɔn na an ka cɛsiri an ka faso in ma filɛ gɛlɛya mana gɛlɛya ka gɛlɛya k'an ka dɔn k'a fɔ k'a laban ye nɔgɔya de ye donc gɛlɛya mun bɛ yen an k'a bila an kunkolo la k'a fɔ a laban ye nɔgɔya de ye an bɛɛ k'an cɛsiri an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka baaraw initier ɲɔgɔn fɛ si kana fɔ si kɔ fo kɔɲɔgɔnya o ye hadamadenya ye mais a kana kɛ ni juguya ye a kana kɛ ni nin juguya ye donc kuma ma nɔgɔ ni la kuma mun kɔnɔ n bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ ka denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Adama Sangare, Conseil régional de la jeunesse Kayi, fala ye Kulukoro ka enregistrement kɛra, Segu ta kɛra, Sikaso ta kɛra, ka taa se fo Tɔnbukutu ni Gao ninnu ma. N'Ala sɔnna ma, marabolo 19 ni Bamakɔ CNJ maaw anu u bɛɛ lajɛlen lamɛn yan kelen kelen, fɛla mun b'u la ani baara minnu kɛra n'u bolo ani u yɛrɛ bɛ se ka wulikajɔ minnu kɛ. Ministère de la jeunesse CNJ ale ni Jani ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na baara in a bɛ ka kɛ ten. An bɛ to Kayi mara kelen kɔnɔ an bɛ taa Sajolakaw fɛ yen n'an donna Sajola fala ye an bɛ mobili ta an bɛ taa Jalafara commune kɔnɔna na commune min ni dugu 39 b'a kɔnɔ bi bi in na Jibondo ale bɛ ka di fa bɛɛ lajɛlen fɛ sɔgɔma in na an bɛ taa min ye Tumbukaw fɛ yen fala ye Jibondo min kan ka sigi ye mètre 101 a janya kan ka kɔnɔna janya kan ka kɛ o ye i b'a dɔn k'a fɔ Jalafara commune a maire bɛ y'a bɛ maa min bolo bi o ye Seydou Sakɔ ye Seydou Sakɔ ale ka baaraw kɛcogo hukumu kɔnɔna na sa a nana ye k'a fɔ u ka dugu yɔrɔ dɔw bɛ fala ye depuis Ala k'olu da olu ma ji ye u ɲɛna n'o ye ji sanuman ye dugu 5 u ka kulu sanfɛla la n'o o ye dugu minnu bɛ bi n'a fɔlɔ yɛrɛ ye Dabalikɔlɔnkaw ka forage fala ye o ye mètre 75 ye Dabalikɔlɔn tɛmɛnen kɔfɛ min ye Tambala o ye mètre 135 ye Nguma an y'o yira kunungo o ye 85 ye min ye Jimini o ye 78 ye Tumbu ale ye 101 ye o baara de bɛ sen na nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ kulu sanfɛla de la fala ye i b'a dɔn k'a fɔ ko kulu ji sɔrɔli ka gɛlɛn nka a bɛɛ n'a ta i yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw ji ka nɔgɔn ni yɔrɔ dɔw fana ta ye wa min ye kulu dugumana fana ye Jalafara commune kɔnɔ dugu 39 in na 10 de tora sisan minnu ma ji sanuman sɔrɔ maire ko sa ko nin dugu 5 kɔni mun ka baara daminɛlen filɛ nin ye a kaleka sunkalo yɛrɛ ye don jumɛn yɛrɛ fala ye mercredi walima jeudi tɛ k'a bɛ fɛ ka ji don jiminɛnw kɔni taara sa min ye k'a cari ka taa fa bɛɛ lajɛlen fɛ dingɛsenw banna nin waati in na Tumbukaw fɛ yen fala ye nisɔndiyaba de bɛ yen sabula olu delilen don min na o ye kɔlɔnna ji de ye ani ji minnu bɛ tɛmɛ nka nin sen ka ji sanuman bɔ ka d'u ma maire ale ye o baara de sigi sen kan n y'a yirila k'a fɔ n ko min ye maa min bɛ nin ko ninnu kunna ye maire ka conseil min bɛ yen o ye Doko Kante kɛ ale yɛrɛ fana ye dugu 5 in dugumaa dɔ ye a y'a yira sa k'a fɔ ko baara kɔni min ye senni ye ka ji bɔ dugu ma ka na sanfɛ o baaraw banna k'a walankata ka taa an ka duw kɔnɔ sisan maire fana y'o minɛnw bila ka taa ntɛnɛndon ni Ala sɔnna a ma yanni sunkalo cɛ Seydou Sakɔ a kalekan don ko min ye a ka dugu bolofara ninnu filɛ n'o ye 5 in ye olu fana ka ji sɔrɔ tɔ 10 k'o baara fana bɛna sigi sen kan sabula min ye Jalafara ye ko fo k'a yɛlɛma de commune rurale dɔ de fala ye togodala commune don nka ko f'a ka kɛ yɛrɛmarakafo de ye n'o ye commune urbaine ye wa min ye Seydou Sakɔ ye a ko ko bi u ka dugu bɛ cogo min bɛn bɛ u ni dugudenw cɛ cogo min bɛn b'u ni denmisɛnninw cɛ cogo min bɛn b'u ni musokɔrɔbaw ni cɛkɔrɔbaw ni kabilatigiw ni ɲamakalaw ni baarakɛla fɛn bɛɛ bɛ commune kɔnɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ cogo min a bɛ n'i sinsin o bɛn in de kan ka se ka baara belebelebaw kɛ don n'a nataw ma dugu u bɛ se ka o tɔnɔbɔ cogo min na ka kɛ ni ale yɛrɛ ka maire ni conseil bɛɛ lajɛlen ka yamaruya ye donc bi nin ye Tumbu ta ye ale ye dugu 5nan ye min bɛ kulu sanfɛ Jalafarakaw fɛ ne ko aw ka yɔrɔ ninnu na kulu bɛ yan
a maninga dugu nun kulu ka ca ye ha ni dun ye kulu ye fala ngo nafolo de be yen kulu kɔni n'i ye kulu ye yɔrɔ min na dɔrɔn kana siga dɛ ma kuluba kɔni fɔ sa nka kulu nka ale fana nafolo bɛ yen dɛ parce que nafolo mara yɔrɔ ɲɛmaa bɛ yen aha fana ka n'a ka nafolo don fala ye o hukumu kelen kɔnɔna na dugu damadɔw fana bɛ yen Mayina marabolo la Bafula bɛ cercle kɔnɔna na k'olu fana bɛna na jibondo sɔrɔ ala ni wulikajɔ ni cɛsiri mairie ale ka bolo ni ɲɔgɔn ma ko baaraw daminɛna min ye Tatunji ye Jatawali Musabugu ka taa se Gungoto ma Waliya Kɔlɔn min ye ɲagali sira Farokoto ani Sele ninnu dugu bɛɛ lajɛlen fana bɛna na jibondo sɔrɔ ala ni mairie ale ka wulikajɔ min ye Mayina n'a Malawolo kɔnɔna na fɔlɔ n bɛ Waliya Kɔlɔn dɔn han awɔ n bɛ Waliya Kɔlɔn dɔn kosɛbɛ n dara ye fala ye Bafula bɛ mɔgɔ man ka taa n'i sera Kayi mara la n'i ma se Bafula bɛ i ma se yɔrɔ la o nɛɛma ni ji de bɛ nin yɔrɔ ninnu na fala ye lafiya dan don walayi ni basigi bɛ yen maa bɛ se ka t'i ka congé kɛ nin yɔrɔ ninnu na walayi maire ko ni ala sɔnna a ma jiko gɛlɛya kɔni ko bɛ ban pewu wa min ye ji sanuma ye o bɛna na sɔrɔ ni forage ninnu na olu bɛna na sigi sen kan ka se ka dugudenw fana ka ɲani k'o fana ban pewu kɛrɛnkɛrɛnnenya la o hukumu kelen kɔnɔ an bɛ taa direkaw fana fɛ yen dire min ye alimamiw ye misiri welela minnu bɛ dire kɔnɔna na sa olu welela fala ye ko ka na u farikolo lajɛ yanni sunkalo ka se baara in amazim maaw olu ni baɲumankɛtɔn min bɛ direkaw fɛ n'o ye dɔgɔtɔrɔso maaw ye olu de y'u bolo di ɲɔgɔn ma sa ka nin sigi sen kan sunkalo ɲɛkɔrɔla la alimamiw k'u fari lajɛ min ye misiri welelaw ye k'olu fana fari lajɛ yaasa cogo min na u ka kɛnɛya ko o bɛ se ka jateminɛ cogo min na n'o y'a sɔrɔ u bɛ se ka sun n'u tɛ se ka sun hali ni ye ninnu fari lajɛ fala ninnu bɛ sun koyi u b'a fɔ ko k'u bɛ se k'a kɛ ala ka limaniya d'an bɛɛ lajɛlen ma ale dire kelen ba kɔfɛla la fala ye dugudenw y'a yira k'a fɔ ko bamanciwale ni wale kabaw dagalen don u dala ye su ani tile u kɛlen don ka sira tigɛ o la ba kɔfɛla la ye bi min ye dire dugukɔnɔmaw ye ba kɔfɛmaw caman bɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko degun bɛ u dala an b'a fɔ silanse n'o ye Seydou Basiru Ɲaganu ye k'a ka hakili to dire ba kɔfɛla la fala ye bi ko degun b'u kan Kayikaw fɛ ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ degun kɔnɔna na kuna sininko donbolo kɛra olu ye n'o ye malo ye sukaro ale ni tulu waleya in sa ale kɔni bɔra ka se ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ bi n'olu bɛ degun kɔnɔna na yaasa ka se k'u ka sɛgɛn k'olu furakɛ cogo min na o la sa Kayi biro min bɛ yen n'o ye Enda Kayi ale ni alimaw ka tɔn min bɛ yen n'o ye Caritas ye fala ye olu ye musaka ninnu olu di u b'an woyo ka na Bamakɔ kɔnɔna na yan a bɛ fɔ min ma sa ko donbolo 800 jamanakuntigi ale tɔgɔla falatɔ minnu bɛ yen sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu bɛ sɔrɔdasi gun kɔnɔna na bi wolomasiri taba bɛɛ lajɛlen fala ye kunun ko nin baara in kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi ka nagakɔrɔma fɛ n'o ye Agibu Danbele ye n'an b'a wele ko Zi ale ye nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ sa falatɔw min ye muso minnu bɛ filiya la ka taa se maa minnu joginna Katini Bamako ko ka donbolo kɛ u ye Sunkaloba Jara ale hukumu kɔnɔna na président n'o y'a sɔrɔ balo kun fɔlɔ minnu dira Bamakɔ kɔnɔna fala ye o tun ye kiti 500 ye min ye katita o kɛra 300 ye balo ninnu yɛrɛ sa u bɛ mun ni mun b'a kɔnɔna na fala ye min ye malo kilo 50 ɲɔ kilo 50 sukaro kilo 50 kilo bidon a b'a fɔ ma ko 20 litiri o kelen o de taara ka di siɲɛ 800 maa minnu bɛ bi n'olu bɛ se k'u yɛrɛ ma dɛmɛ n'o ye cogo min na jamanakuntigi tɔgɔla sa Agibu Danbele n'o ye junior ye a ko k'a bɛ foli ni ta ka ɲɛsin sɔrɔdasi ninnu ma minnu ka maaw binna kɛlɛdagaw kɔnɔna na ka dugawu don kɛ u ye a ko nin ye jamanakuntigi ka waleya de ye ka ɲɛsin maaw ma maa minnu y'u yɛrɛ di faso ale bɛ se ka to yen cogo min na an'u limanaw n'u balimaw n'u denw yatimɛ minnu bɛ yen k'olu ɲɛji cɛ sunkalo kɔrɔla in na ɲɛkɔrɔla in na yaasa u bɛ se ka fɛn sɔrɔ cogo min na u kana kɛ ɲɛ jigintan ye o la sa i b'a dɔn k'a fɔ ko sɔrɔdasiw fɛ yen fala ye a bɛ fɔ min ma ko service social o ɲɛmaa o ye colonel major Birema Samake ye ministre ni chef d'état major tɔgɔla ale de kumana a ye président fɔ a ka nin baɲumankɛ waleya in na waleya min b'a to n'a bɛ dɔ fara olu yɛrɛ ka cɛsiri n'u ka timinanja kan wa a b'a to u bɛ dɛmɛ yɛrɛ sɔrɔ
k'a di maa minnu bɛ yen bi sɔrɔdasiw ka kun kan n'olu bɛ degun kɔnɔna na baloko ta nasira fɛ dumuniko ta nasira fɛ ani ɲɛjɔyɔrɔko ta nasira fɛ a ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma direction bolofara minnu fana bɛ yen sa ni balo nin kan ka di olu ma ɲɛŋɔɛ u y'olu di maa minnu bɛ yen n'olu kɛrɛnkɛrɛnnen don nin ko in na Falaye olu ka donbolo kɛra kɛnɛ ka ye dɛrɛgɛtema la k'a sɔrɔ munumunu salo wɛrɛ ma ye a la an bɛ to sɔrɔdasiw ka kun kɔnɔ an bɛ to ka kiiriso kɔnɔna na Falaye u ka kiiriso ale bɛ Dar Salam kiiri tigɛ yɔrɔ in na sa kunna sininko a yɛrɛ sa k'a fɔ min ye magistrat Asana Dolo ye ale n'a kɛrɛfɛmaw n'o ye magistrat wɛrɛw ye olu ye kiiri kelen tigɛ kiiri kelen kɔnɔna na sa maa 3 tun b'o kun kan a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye kiiri ninnu yɛrɛ Falaye u bɛ tali kɛ mun na kosɛbɛ o ye dugukolo sanni feere k'o kɛ ani ka marifa sɔrɔ ani ka waliya kɛ waliya minnu bɛ yen n'o ye dɔrɔgu ta ye ko in a bɛ taliko la ani sɔrɔdasiya yɛrɛ hakɛ minnu sigilen don olu sɔsɔli maa 3 o de tun bɛ nin ko in kɔnɔna na n'o ye sɔrɔdasiw ye a yirala sa k'a fɔ min ye colonel Ogobara Gindo ne ale ye substitut ye procureur kɛrɛfɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ kiiri yɛrɛ kuma bɛɛ lajɛlen lamɛnnen kɔfɛ min ye maa minnu bɛ yen sa n'olu nɔ minɛna kelen o bilara ka taa ka so min ye tɔ 2 ye k'olu kɔni bɛ taa kaso la sabula o nɔ minɛna k'a yira k'a fɔ ko waleya minnu fɔra k'u sen yera o la min ye kiiri bulon ye sa ale kɔni bɛ sigi dɔgɔkun o dɔgɔkun sɔrɔdasiw ka kun ka bingali ni waleya minnu bɛ yen n'olu tɛ bɛn fiyewu ani sariya waleya sɔrɔdasi hakɛw sɔsɔli ko u b'olu bɛɛ lajɛlen tɔbɔtɔ ka kɛ ni sɔrɔdasiw yɛrɛ ka sariya sigilen an ka jamana ale kɔnɔna na lajɛ belebele Bamakɔ yan Falaye ɲɔgɔn faamu ka se ka don diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ laadaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye sigi bɛ se ka nɔgɔya cogo min na minisiri bɛ diinɛ ni bato ni an ka laadalakɔrɔw latilenni kama ale y'o balo sigi nin février kalo tile 10 n'o ye Mahamadu Kone ye Falaye fɛɛrɛ kɛnɛ in sigilen a nana kɛ sababu ye sa diinɛ bolofara minnu b'an ka jamana kɔnɔ maa bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na ka se ka kumayɔrɔ sɔrɔ hakilina minnu b'u la ka se ka olu fɔ yaasa ka se ka kuma in bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen ka faamuyali ka kɛ cɛfɔ ni kamɛ ka kɛ bi Falaye degunba kelen o b'an bɛɛ da la cybercriminalité o la ale ɲɛmaaba n'o ye procureur Dagabana Adama Kulubali ye Falaye u y'a wele k'a kana baro sigi kɛ an bɛ kunkurunin di maaw ma bi sabula a ka jan daminɛ kumaw an ka olu dɔɔnin di maaw ka se k'a faamuya Adama a ye min fɔ diinɛtigiw laadalatigiw kabilatigiw u bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛna ka kɛ ni a ka sariya baara kɛ cogo ye. Président kafiriw o procureur kafiriw u ma sa fɔlɔ yɛrɛ i b'i yɛrɛ ɲininka mais attends mun kɛra quoi yala a tigi est ce que a b'a normal la n'a bɛ na nin kuma in fɔ wagati min na loi fɔlɔ ye loi de 2000 ye o ye loi sur la presse et régime de presse tout ce qui est diffamation tout ce qui est injure a daminɛna pratiquement en tout cas public o sariya sen de kɔnɔ la donc nin y'a san 26 ye o sariya sen ma an bara fɛn kura tɛ cybercriminalité kɔni nana a loi in tun bɛ bɛɛ tun b'a baara kɛ mais sisan a taara ka di cybercriminalité ma k'a fɔ bon e de kelen ye kiiriso ye min bɛ baara kɛ ni nin sariya sen ye i n'a fɔ loi de 2019 fɛnɛ bɛ cogo min na maintenant n ye min fɔ donc n ka masala la ni presse mɔgɔw ye n y'o de fɔ n ko mɔgɔw bɛ fili caman kɛ c'est pas parce que pôle bɛ nin sariya sen ninnu bɛ appliquer k'a fɔ ko sariya sen ninnu fɛnɛ bɛɛ bɛ appliquer bɛɛ de la ayi o tɛ n'i ye journaliste ka cas ta k'a lajɛ sisan sariya b'a fɔ ko journaliste ye mun ye ko mɔgɔ bɛ kɛ journaliste ye cogo di ko organe médiatique ye mun ye donc ni min bɛ o lahalaya kɔnɔ e ma bɔ jamana y'a fɔ fɛn min ye journaliste ye organe médiatique ye mun ye ni e ma bɔ o lahalaya kɔnɔna la journaliste ya loi dɔrɔn de bɛ appliquer e la mais malheureusement bi san 26 kɔfɛ baara kuraw créera bɔlɔlɔsira ye fanga sɔrɔ journaliste sariya min bɛ yen réseau ni internet talen tɛ ale kɔnɔna la mais o wagati kelen journaliste yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka t'u sɔrɔ réseau ni internet sanfɛ olu dun ka sariya sen ma o fɛn in encadrer fɔlɔ ne taara i yɛrɛ sɔrɔ yen donc i bɔra sariya ye kɛnɛ min fɔ ko journaliste bɛ kɛ o kɔnɔ yanni yɛlɛma ka kɛ fɔlɔ kɔni e bɔra o kɛnɛ kɔnɔna la donc n'i bɔra o kɛnɛ kɔnɔna la forcément i bɛ taa don sariya wɛrɛ de kɔnɔna la o sariya in fɛnɛ bɛ appliquer i la maintenant min ye wajuluw ni diinɛ lasew ye a bɛ tali kɛ ni sariya sen fila in de la ni journaliste ko loi min fɔ a bɛ journalistiya organiser mais a bɛ sariya sɔsɔ wale minnu fɛnɛ bɛ se ka kɛ journalistiya baara siraw fɛ donc ça veut dire que a tɛ journaliste dɔrɔn concerné a bɛ mɔgɔ gansan concerné mais n'i taara bila terrain kan min ye journalistiya baarakɛ minɛnw ye wajulu dun tɛ bɔ o minɛn kɔnɔna la parce que n'i bɛ kuma forcément a bɛ kɛ nɛgɛjuru sira ni bɔlɔlɔ sira radio sira télé sira internetw de fɛ maintenant janni ne ka n da yɛrɛ don madiya minnu bɛ se ka kɛ la ne ɲɛ bɛ fiɲɛ dɔ de la fiɲɛ ye mun ye c'est que bɛɛ bɛ kuma fɛn bɛɛ la bi
wajulu yɛrɛ k'i sen bɔ a la fɔlɔ n b'o de fɔ n ko n'a ka nɔgɔn o cogo la nafa t'a la dɔ ka taa san 5 san 10 kalan kɛ ko dɔ ka na tilegan dere fɛ ou bien tile 2 munumunu sa k'e bɛ se ka taa kuma o ko kan fo ka se ka o tigi sɔsɔ a ka gɛlɛn dɔɔni ni ne ye n b'a misali ta ne yɛrɛ kan ni ne ye baara o baara kɛ i ye mɔgɔ o mɔgɔ poursuit i bɛ se ka jama bɔlen ah non procureur ka nin ma ɲɛ a tun kan ka kɛ tan de munna a ma kɛ tan a ye karisa minɛ munna a m'a minɛ bon jama fan bɛɛ n'a ka hakilina don a misali dɔ ye kɔsa in na n tun ye wajulukɛla dɔw wele a ye bɔra ka kuma sariya kan a ye fɛn fɔ sariya la a tɛ fɛn min ɲɛdɔn sariya ko la ne y'a wele k'a fɔ a ɲɛna karisa i ye fɛn min fɔ tiɲɛ tɛ parce que k'a fɔ ko jɛkulu tɛ se ka plainte kɛ ni i ma farati jɛkulu minnu ye handicapéw musow groupe dɔw bɛ yen nɔ consommateurs n'olu ma farati ka nin kuma sugu yɛrɛ mɛn u bɛ plainte k'i kan parce que olu ye san 10 ni caman kɛlɛ de kɛ pour que u ka se ka pouvoir sɔrɔ association ka se ka plainte kɛ u ka associé u tɔgɔ la n'e taara bɔ k'a fɔ ko non ko jama jɛkulu tɛ se ka plainte kɛ Mali la i bɛna mɔgɔw don fili la donc fili il faut k'a ka corriger o wagati kelen kɔnɔna la kuma kɔrɔ dɔw fɔra o tigi fɛ je sais pas san 5 san 4 depuis campagne référendaire wagatiw mɔgɔw taara o y'a sɔrɔ pôle yɛrɛ tɛ yen o y'a sɔrɔ ne tɛ procureur yɛrɛ ye mais dɔw ka nin dungɔ ye n b'a fɔ cogo di fɛn wɛrɛw b'olu n'o tigi ni ɲɔgɔn cɛ minnu tɛ voilà donc fo ka ta ka don o ko in kɔnɔna la fo ne ka baara kɛ ni o lahalaya ye bon o fɛn tɛ quoi a tɛ se ka baara kɛ ni mɔgɔ nin dungɔ ye ni a b'o cogo la ni plainte ko de ka bɛ plainte kɛ n'a sɔrɔ ka plainte bɛ se ka minɛ a bɛ minɛ n'a tɛ minɛ a tɛ minɛ mais ne de y'a tigi wele n y'a wele lahalaya min na ne de b'o dɔn a ye mun de majɛ kɛ ne de b'o dɔn o traité tɔ e tɛ yen e ko ko non sisan ko finalité in ko fo ka kɛ e ni dungɔ de ye bon o fɛnɛ ka gɛlɛn dɔɔni quoi bon maintenant n bɛ ka o kuma min fɔ a lahalaya kelen de bɛ taa wajulu la ne ma n ti caman dɔn wajulu lahalayaw ni diinɛ laseli lahalayaw mais an bɛ min kɔni dɔn c'est que i taara sira o sira fɛ spécialité de bɛ bɛɛ la ne bɛ arabukan fɔ ou bien ne bɛ se ka kuranɛ kalan ou bien ne bɛ se ka bible kalan o t'i kɛ diyagoya diinɛ lasela ye malheureusement bi an ta kɛlen don o de ye bɛɛ fɛn fɛn bɛ se ka dɔ fɔ arabukan na fɛn fɛn bɛ se ka bible kalan fɛn bɛ se ka livre wɛrɛ kalan o bɛɛ ko f'ale ka diinɛ lase donc problème ba in yɛrɛ bɛ yen de fɔlɔ est ce que ni an bɛ ka nin masala min kɛ nin ye tan ni ko tolen bɛ minnu y'a ɲɛdɔn minnu y'a kalan kɛ n'a tor'olu dɔrɔn bolo est ce que an bɛ ka nin kuma min kɛ bi n t'a fɔ an t'a kɛ mais caman bɛ bɔ a kuma la. Procureur Adama Kulubali cybercriminalité a ɲɛmaya bɛ ale de bolo barosigi sigira sen kan minisiriso fɛ minisiriso min n'o ka baara bɛnnen don diinɛ bato ale ni laadaw olu minisiriso o de kun ka kɛnɛ sigilen don n'o ye docteur Mahamadu Kone baara in k'a kɛ kun ye cɛfɔ ni kama bɛ se ka don diinɛw ni taabolow bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana ale kɔnɔna na cogo min na barosigi in kɛra Ismaël Wage ale fana tun b'a kɛnɛ kan n'o ye général de corps d'armée sabula ale ka baara minisiriso o fana sen bɛ nin baara in na lajɛ in a kɔni bɛ sen na hakili jagabɔ kɛnɛ don min ye ka se ka maaw lafaamuya minisiriso ko a y'a sigi o de kama kɔkan kibaruyaw an bɛ taa olu la sa fala ye yanni kɔkan kibaruyaw cɛ sa seko ni dɔnko an bɛ o baara min kɛra kitakaw fɛ yen n'o ye tata min bɛ gumankokaw fɛ yen o baara kɛra kununko kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa gouverneur n'o ye Dawuda Mayiga ye ale yɛrɛ taara birigokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu min n'o ye gumanko ye ka taa o kɛnɛ kan maa ma falen fɛn fɛn bɛ kita mara kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen nana sa ka na yaasa ka seko ni dɔnko in k'ale matarafali baaraw kɛ kɛnɛ in kan sa dɔnw tɛgɛrɛw min ye ɲagarilafɛnw ye olu caman sigira sen kan birigo yɛrɛ seko ni dɔnko tigilama olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen kita marabolo n'a tɛnkudugu n'a bolomadadugu bɛɛ lajɛlen nana Keba Jalo ale yɛrɛ tun b'o cɛla ye sabula min ye février kalo tile 11 san 1881 o de kɛra gumanko kɛlɛ ale kɛli ye o ɲɛnɛmayali kɛnɛ kan sa an ka taa ye min sɔrɔla fɛ an ka jɛ ka o filɛ Birokaw le 7 janvier 1881, la troupe coloniale a tombé dans l'effort Kamau, 350 hommes. Ni parambe penyini ni sebe to ya sebe. Umila tere bugan kononto kabo medin kana se kita le 7 février. Katme bafin fe, katme badumbe fe, katme tukutu fe. Kana se kita manasrela le 11 ka yamna Janfa
Birokau. Amanu. Nindo. Angko kantibo. Ni ko am ko ko o jeli benela kantibo. Jafa e o ka kambi bolo o ka kala mina ka bantai mais ambe anga dugu kanda ande ka ba kwasu ka fondi no atara bolo mi ganta vraiment ne ren ni so jarala ko en tant que maire amni maire jatigi fen ka dawo yedron aka anana to mi aka tatento kunche otola pendant 2 mois ambe ne réunion na samedi mo ma décourager dugutigu bena to mi bena tento bebena essence ko gelani fen nuna mo bo beto e ka to ni makono ere jakulu laje wolga déplacement na fen no konte mais on a beta birigo kanuni birigo la nyata ni birigo iriwal ni birigo sangro tali o de ancienne bema o de ko so moi commune de Badja ni gumango be ne ka dugolo kan alors ne be ni soja ni fen suku de la ka tla ka nyini famal fe vraiment ambe city minani tanto akaye bolo gere ka minten sie non seulement koko ka kala la ben fe ganga ka kono ka kala so ka jwa kono marama fe min soro la keleni fe na olbem la so ko yoro ka fe ambe ni jeunesse de la culture direction régionale de la culture fe ko ande me o ko la vraiment anga se ko disposition ta anga e kene ka dondo la min ni kene min fanga ka boni ni bela jele fle kene ni ga bilugo kene du farajaw ye jomaya ke mige ana ambo sraga bo kene ka ana subi ala ka ne masuma amin ni akumaw ka gɛlɛn dɔɔni ma an tɛna détail di parce que jama min filɛ kɛnɛ kan ni ye biriko bɛɛ ka kunnawolo ye ni cɛma sanuma ka ye kɛnɛ kan gouverneur i n'i ka cabinet n'i ka direction régionale mɔgɔw u bɛɛ ka ye kɛnɛ kan kita mairie complet o bɛ kɛnɛ kan donc o bɛ fɔli bɔ donna nataw la birikokaw an tɛ sɔn jɔnmaya de ma an tɛ sɔn cɛw ka jɔnmaya ma voilà aujourd'hui Mali yɛrɛ filɛ o kɛnɛ kɔnɔ n'an ka transition mɔgɔw général d'armée Assimi Goïta n'a ka mɔgɔw u ma sɔn cɛw bolo u tɛ sɔn u bolo sigikafɔ de don mais an tɛ ladatugu ka na wuli an fɛnɛ b'o sira de kan yan an tɛ mɔgɔ gɛn biriko taama tugu mɔgɔ ɲɛ i bɛna bɛn kɔnɔ an bɛ kun bɛn kɔnɔ mais n'i ko i bɛna an na don k'an labɔ ça jamais an tɛ tiɲɛ n'o ye voilà o y'an ka objectif ye ka CNJ mɔgɔw fo bureau régional communal commune bɛɛ kɔnɔ u ye baara kɛ nin ko la k'an ka musow fo ka donsow fo ka numuw fo ka dugutigiw fo n bɛ bɔ kuma la yan parce que tile ye dɔ kɛ dɔɔni cɛna bi taa na dugu tilalen do jinalu tɛmɛ kuma sera gengerele dugu tilalen ye kɔnɔkan ye kɔrɔna sinbo dugu tilalen do he birikokaw de tɛmɛ kuma sera a yɛrɛ wolo a halala a ye na a tɛ kɛ basi kan na mbɛlɛsɛ an b'a da kan a ɲuman na balle do a ye na nka cɛ n'a fɔra ko san wɛrɛ ta i bɛ nimisa merci beaucoup. An bɛ birikokaw fo ka biriko lolo yɛrɛ k'a fana fo ko cɛsiri ani timinanja hali bi kɔkan kibaruyaw la Niger wolomasiri tabaw y'a yira sa k'a fɔ olu ni Burkina dancɛ la u ka marabolo min n'o ye Tilaberi ye Bamajɔlen ka walekɛba ma 20 ɲɔgɔnko u y'olu kɔni bɔnɛw ni na makɔlɔndikaw olu fɛ yen wulikajɔ in kɛra sa ka kɛ ni wolomasiri tabaw yɛrɛ ka cɛsiri ni timinanja ye bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na yaasa baara bɛ se ka kɛ AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min Senegalikaw ka minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna sa ale hakilila jigi kɛ ka kɛ ni waleya ye waleya min bi n'o ye sidako bana ye ko maa dɔw bɛ olu tun bɛ k'o warakata cogoya sugu la cogoya min ma diya u ye o la
la sa ko maa 12 o de minɛna Kɛrmaser ale ni Jaminanjo kɔnɔna na maa minnu y'a lawula kama ka sirabana ka cari cɛnimusoya hakɛ olu fɛ maa 8 n'o ye siganama ye ni sira yɛrɛ yere olu la sa ko o sɔrɔla o ko in de senfɛ u kɔni y'a yira sa ka fɔ ko min ye maa minnu minɛna nin waleya cɛjugu la san 10 kaso sariya ko ko olu ka bila o la AES Burukinakaw ka wolomasiri Burukinakaw ka minisiri min bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale y'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko min ye Baliji ye Serge Auguste Bayala ye min ye banque AES ye ale de bilara o kunna maa ma falen ko a dɔnnen don kosɛbɛ baara kɛcogo ɲuman ale ni yɛrɛma hɔrɔnya sinsinni ka se ka musakaw kamaru ko olu baara olu de kalifalen don a la wolomasiri taba maa 200 américains tɔgɔ la u kan ka taa Nigériakaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Nigeria yɛrɛ kunnafonidi ɲɛmaaw Tasi ka wolomasiri taba ɲɛmaa ma u y'a yira kunungo k'a fɔ ko maa minnu bɛna na Abuja kɔnɔna na u bɛna ka na u degi kɛlɛ kɛcogo la min ye ka ɲɛfɔli kɛ u ye nka u sen tɛna don kɛlɛ la kɛlɛ kɔni o bɛna to Nigeria yɛrɛ wolomasiri tabaw bolo Marokukaw kunungo olu ye jɔyɔrɔ sɔrɔ Addis Abebakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2 Conseil de sécurité de la paix n'o bɛ diɲɛ farafinna jamanaw tɔgɔ la olu taara ka bila o la san 2 baara o kalifalen n'u la bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo min na cɛfɔ ni kan bɛɛ k'o baara kalifa Maroc la Libikaw fɛ kunun na siniko Libikaw y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ye yamaruya di maaw ma maa minnu bɛ se k'a lajɛ pétrole ko b'u ka jamana kɔnɔna na cogo min na san 17 Libi tun bɛ lingilanga kɔnɔna na nin y'a ye k'a fɔ sa ko yɛlɛmaba bɛna na don baaraw la Libikaw yɛrɛ ka se ka yamaruya di maa minnu bɛ se ka na nka ko kɔni k'a tɛ se ka kɛ fiyewu politiki ko basigi ni lafiya n'o olu ma kɛ Sudankaw fɛ min ye jɛkulu marifatigi minnu bɛ yen sa n'o olu ye RFA maaw ye a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ye denmisɛnnin 2 bɔnɛ a nin na denmisɛnnin 2 in kɔfɛ sa maa 12 u y'olu jogin kunungo kɛrɛnkɛrɛnnenya la El Arabukaw fɛ n'o ye Kordofan ale kɔnɔna na ka taa u ka jamana woroduguyan fan fɛ dɔgɔtɔrɔw olu de ye o kibaruya o di Afrique du Sud kaw fɛ u ka faaba n'o ye Johannesburg ye olu maaw kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira kare kɔnɔnaw la ji tigɛli k'o de bɛ sennaw fɛ nin y'u ka robinaw kɔni sa dɔgɔkun 2 fo ka se 3 ma olu tɛ ka ji u ɲɛna o la sa u kɔni bɔra sa k'u ka nisɔngoya k'o yira kosɛbɛ Dubai ale kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛli ni wulikajɔ sera ka kɛ sa min ye Rusilakaw ka laɲini kɛ jɛkulu fɛ k'u bolo da maa 2 kan n'o ye Kɔrɔba ye ale min yɛrɛ yirala sa ka fɔ k'a tun bɛ fɛ ka dansigi kɛ u ka irisi ɲɛmaa dɔ ale nin na n'o ye Surasi ɲɛmaa ye Moskukaw olu fɛ yen maa min y'a jɛmɛ nin baara in na sa o ye Victor Vazini ni ale fana bolo dara ale bɛ ka Rusilakaw ka faaba yɛrɛ kɔnɔna na irisi Surasiw y'a yira sa k'a fɔ ko nin maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen ɲininkali kɔfɛ u y'a yira sa ko Ukraine de kɔni tun y'u bila baara in na min ye dollar wari 30 ɲɔgɔn ko ye k'o de tun kan ka taga du kelen kelen ma nka halisa ko min ye Ukraine faaba ye ale ma jaabi fɔ ka kɛ nin kuma in ye Kanadakaw fana fɛ mugu ci dɔ kɛra ye dugunin jiri dɔ kɔnɔna n'o tubɛri rize a bɛ ka t'u ka jamana ale tilebiyan fan fɛ Kanada kɔnɔna na u y'a yira sa ka fɔ ko min ye maa 9 kɔni o bɔnɛna nin na waleya in senfɛ maa 27 olu sɛbɛkɔrɔ joginna u ka jamana ɲɛmaaw y'a fɔ sa ko sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na k'a lajɛ k'a dɔn min nana ni nin waleya in ye Donald Trump kunungo ale Israelkaw ka premier ministre bisimila n'o ye Benjamin Netanyahu ye Benjamin Netanyahu kɔni b'a ka ɲini sa Américains fɛ u ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin Iran ma cogo min na nucléaire o baara min b'a bolo ka se ka dan sira la cogo min na Alimanw fɛ BMW ma olu y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni ye mobili dɔw dilan ka bila nka mobili ninnu ta bɛ sɔn ka bali ka mɛnɛ u la mobili 175 ɲɔgɔn k'o de kɔni bɛ diɲɛ kɔnɔna na bi min dilannen don ni kɔlɔsi ma kɛ ta bɛ sɔn ka mɛnɛ u la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Alimanw y'a yira sa k'a fɔ ko o baara min sigira sen kan sa san 2020 ka na se juillet kalo san 2022 ma k'u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko BMW ale ka mobili minnu bɛ yen sa o dilann'olu hukumu kɔnɔna na ko o kɔni fɛɛrɛ ka sigi olu la nin bɛ dansigi kɛ an ka sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ na Ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 21 hakilinaw walawalali ale kɛnɛ kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kiiri dɔgɔkun de bɛ senna Falaye min ye kiiritigɛlaw ye u ka batoni ye n'o ye avocat ka batoni ye ɲɛmaaya tara ka di min ye Sugundira ma an b'a fana fo ka waleɲuman dɔn avocat belebele minnu b'an ka jamana kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn kiiri a dɔgɔkun k'Ala ka timɛko ɲuman jira an na Ala ka a ban ka ɲɛ kosɛbɛ i n'a fɔ minisiri yɛrɛ Mamudu Kasoge a y'a laɲini cogo min na a k'an bɛn waati wɛrɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo
a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don. Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. O ma ɲina Yɔrɔ di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jiji